Ni Quran sura bi konondoni segina kemena do jigina aya segindo kelma bi konondon nani harafu keme saban bi konondon nani Madina ka do fa ma ko suratul bayina tu kelam fala no dalu bangale bismillahir rahmanir rahim lam yakun allazina mawmage kafaru ma minun kafira min ahlil kitab kamini kitabu dungeula wal musrikin ani flanga fula fakina wuli bawe atati yawmul bayyin fo dalu jele ne kana uma rasulun kira min don allah kabala ro yatlu sufan abe gabe kala haratan minun sinale do fiha kutubun seben fembula qayyimatun min tlene do wama tafaragha allazina mawma chari utul kitaba ye kitabu di minumma illa min ba'di ma fo fende temenego ya'tumul ye bayyinatu dalu jele nanuma ma umiru umunya maria illa liya'budullah fuga ala de batu mukhlisina ad-din ni batu ya khalasi bagayu ye ala ye nafa'a dina milalewunye yuqimus salata fuga salijo ويؤتوا الزكاة fuga jagadi وذلك o minyoye من القيمة udi tlinya ka tabulo tlenye من الذين ma minu كفروا nolu kafriana أهل الكتاب kamini kitabu dungeula والمشركين ani flanga fula نار جهنم ulu be jahannama tasumala خالدين dume bagayu ye فيها tasuma ingonnana أولئك o tigilamo ulu tigitigi شر البرية ulu de danfɛnw la jugumaye إن الذين mɔgɔ minnu آمنوا n'olu limaniyara وعملوا الصالحات n'u ye ɲumanw baara أولئك o tigilamɔgɔw هم olu tigitigi خير البرية olu de danfɛnw la ɲuman ye هم u sara عند ربهم u mayɔrɔ جنات عدن o ye sigili ka arijana sow de تجري الأنهار k'o fɔlɔ mi boli من تحتها o kɔrɔla la خالدين dumebaga de y'u ye فيها o kɔnɔna na أبدا badabada رضي الله ala diɲɛna عنهم ka bɔ olu ma u وردوا yɛrɛw diɲɛna عنه ka bɔ ala ma ذلك o min y'o ye لمن o bɛ mɔgɔ de خشي ربهم ni o siranna an man ɲe الله أكبر allahu akbaru la ilaha illallah wallahu akbaru walillahi alhamdu